Salam alaikum, Malidon. Donc, rapidement, qu'on a fourni tellement d'eau, boira 100. Nera comme attendant la vidéo parce que vous avez page signalée. Rapidement, à partager. Mali gouvernement boira 100. Ka Côte d'Ivoire Djabi, où il communiqué mingue, où il conseil de défense mingue. Mali gouvernement boira ka tient jala nani fo Côte d'Ivoire ka kangarda ka CEDEAO baga amena kana anda la 100 à partager donc ay ker blaga jamja ka chervuga fo chek tiami aidra kabako fratiki ala chervuga so kabako fura la fura mina kay pana badema tension diabète furudimi rendimi chervuga ka numéro 78 03 o temelengo kanga belebele fo chegou la sanakane belebele dalembe segu ay bara minge ibeka ka tagali la ka sebima abeka Mali demeli minge amba fo ka barkada donc à partager ambe do vidéo qu'on a la 100 obeka page signalé donc Mali don antena korofo nja amta droit au but Mali anga gouvernement bora 100 nga communiquer do boka bi ay communiquer sur 100 Mali aka tien jala nani aya fo Alassane aya fo CEDEAO Mali autorité où est communiqué donc sans communiqué min konnala nuba ayira Alassane na esiya famu ko Alassane nga mogo munun dona anga jamana kono ko mercenaires ou de don sera sous terrain c'est pas des Ivoiriens c'est des mercenaires Mali nana avec explication dit parce que Ivoire ni a tagala où est communiqué de que a communiqué konnala Côte d'Ivoire mun fort ko otage de be Mali la ko Mali keleme ka soldat mena ko otage de don esiya famu ko mercenaire ou te ko unana tuguni Alassane be klaka segin tuguni ko unana tuguni alega sarasu unana Mali konnala ko sharia de konnala ku nana Nations Unies nga sharia de konnala ko ku bla sans délai kale be CEDEAO kale be o saisi ko CEDEAO ki dado ni ngola Mali do nu kumba don utake Assimi Goïta nunu bora sanga réagir orla namani fanga ndeme wallahi mone bambana ni fanga ni nana kana mone bwana Mali gouvernement a réaction na Assimi bora ka communiquer do boss sans communiquer konnala ibe se ka mune soro a konnala iba communiquer konnala Mali ko ka e kuma mi me Côte d'Ivoire da o kelen ga nyoye ke Côte d'Ivoire kelen ga sigi ga na ga finintugo ku e communiquer mi ga ku e galon ne ke we dugubla galon tige ou ma tien fo wa ma soro aka tien fo ku be ka ni bedabo ku ka jamana deun ka galon dugula est-ce qu'il y a un cas tien de jamana de una ka galon tika ka jamana de Mali flek a version fo Mali ko Côte d'Ivoire ko na klibala ou ka srasu nana ou tune Mali ko nala est-ce qu'il y a famu hors de mission to bolo Mali wo rappeler ko hors de mission te ivoirien non bolo o temele ngo Mali ko kale Nations Unies wele ko Nations Unies oni est-ce que awbe Ivoire srasu nunu nganale kalama ko oni ngo kuta kalama Uko tuguni Ivoire soldat nous kolu nana Allemagne nga mission do la ko ka Allemagne sera sous contact ko ka Allemagne sera sous ko ka olu sécuriser Mali et Allemagne wele Allemagne ko olu ma sera si chibla ou ma sera si ti ku kana Mali konala ka bo Côte d'Ivoire kana Mali kono ko ka olu Allemagne nga sera sous sécuriser ko olu sentene ko ina bi ou sentene na sini Mali clara tuna ka communiquer là comme ministre ko ale ma rotation ale ka rotation nteni doina ale se foi contene ko en kalama Mali ko kele ale Assimi en tant que chef suprême des armées en tant que chef de la magistrature suprême Assimi muneke Assimi hina kama balmaya kama badia kama Assimi ivoirien mo sababla pour des raisons humanitaires o mo sabablale Assimi ko aka communiquer là ko ivoirien nye yafa délicat Ivoire ko bara min kera esiya famu ka bara chemaya kolu nimisara ku na chogomaya Mali kono u don chogomaya Mali kono kono lu bena ku manga na chogola Côte d'Ivoire ne fore u ka ministre des affaires étrangères aya communiquer kala esiya famu Mali o communiquer nunu aye o besebe anga gouvernement nga communiquer kono u ye kuma min fo Mali ko Côte d'Ivoire autorité olu yere de yafa deli Mali fe ka fo Mali esiya famu ko incident min kera ku jota la bi ou jota la sini Mali ko en espace de 11 jours clé tan kelen wono Côte d'Ivoire ye kuma min fo
aba kalama ka fo ko Côte d'Ivoire segina ka kuma kan ay kuma min fo ka yafa deli ka Assimi deli ko ala kama fi sabiri lay aka soldat bla aka Ivoire soldat bla esi ya famu ku yo deli minga ku jota la ko shenwera ko nu bena ku bena Nations Unies ka cadre la Alassane filɛ sisan k'i dala cɛw la Mali o kuma de fɔ ko Alassane ye kuma min fɔ il y a 11 jours tile 11 est-ce qu'il y a faamu tɛmɛlen kɔ Alassane filɛ ka segin o kuma kan ko Ivoire soldat minnu nana k'u nana sariya de kɔnɔna la k'u nana est-ce qu'il y a faamu MINUSMA ka mission kɔnɔna la k'u nana Allemagne sirasiw sécuriser kɔnɔna la Assimi ka kuma b'a yira k'a fɔ ko Alassane ko ja a b'a fɔ cu a b'a fɔ ca n'a ye kuma min fɔ bi a ka sini kuma i b'a sɔrɔ olu tɛ kelen o de senfɛ Mali ko k'a ɲɛ bɛ Côte d'Ivoire la a ka o communiqué la ko Côte d'Ivoire ko k'ale bɛ dossier in ta ko ka taa di CEDEAO ma ka CEDEAO impliqué a la ko CEDEAO ka Mali sanctionné CEDEAO ka yankata bi Mali kan CEDEAO ka embargo bi Mali kan Maliyɛnw i b'a dɔn k'aw sago dɔ bɛna kɛ nin yɔrɔ la Alassane bolila ka t'i kalifa CEDEAO la i b'a dɔn ko Assimi ye ci de di sisan a ye CEDEAO bagabaga ka kangari da CEDEAO ye ko CEDEAO mana i da don nin ko in na est-ce qu'il y'a faamu ko ni CEDEAO ye Mali sanctionné nin ko in na ko CEDEAO sigilen tɛ ni min ye o bɛ bɔ a la o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Mali b'i retirer ka bɔ CEDEAO la Assimi m'o fɔ dɛ mais option jumɛn de bɛ yen ni CEDEAO ye embargo bi Mali kan nka Mali sanctionné nin na kuma b'a yira n'i ye kuma analyser o tɛ communiqué kɔnɔ dɛ n'i ye kuma analyser o b'a yira k'a fɔ Mali bɛ n'i retirer ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la si jamais CEDEAO ka Mali sanctionné CEDEAO ka gɛrɛntɛ ta ka bin Mali kan ko Ivoire sirasiw danba yɛrɛ alors que Assimi y'a yira ko Ivoire soldats ko mercenaires de do pour la première fois yɔrɔ siɲɛ fɔlɔ la Mali ka communiqué fɔlɔ ye affaire in daminɛ la Mali ko mercenaires o kɔfɛ Ivoiriens kɛlen ka reconnu k'olu ka soldats do Mali ye langage changé Mali ko les 49 militaires mais bi Assimi dimina a dimini na i b'a dɔn k'a fɔ an ka communiqué tɔ na an ko de ko mercenaires ko soldats minnu minɛla ko c'est des mercenaires a bɛ mercenaire kɔrɔ dɔn mɔgɔ min bɛ sara wari bɛ di mɔgɔ min ma a ka kɛlɛ kɛ nationalité t'a bolo jamana tɛ a bolo est-ce que y'a faamu a mana jamana ka cadre la wari de bɛ d'a ma a ka kɛlɛ kɛ ko donc ko soldats minnu nana ko ivoiriens tɛ ko mercenaire de don Assimi dimi kojugu k'a tɛ mɔgɔ ninnu bila ko mercenaire de don ko wa ko in yɛrɛ bɛɛ banna ko in k'a bilala kiri ka bolo ka 1.1 tɛrɛ Mali tɛna négociation kɛ tuguni ko négociation banna cɛ i b'a kalama k'a y'a ka carte vérité a ka tiɲɛjala naani malidenw an tun bɛ ka min ɲini walahi mɔnɛ bɔ an na a b'a to su in na ne amara sila wallahi mɛ sunɔgɔ Mali ye nin communiqué min kɛ c'est un communiqué exemplaire an ye kangari de da malidenw an ka laɲini bɛna sɔrɔ n b'a dɔn a tɛmɛ nin kɔfɛ Mali bɛ n'i yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO la sisan de an tun bɛ ka conseil min di Assimi ma a k'an sama ka bɔ CEDEAO la il me semble que ça ne a bɛ ka réaliser k'an ka bɔ CEDEAO la est-ce qu'il y'a faamu k'o de ye tiɲɛ k'an ka bɔ CEDEAO la o de nafa bɛ Mali kan Assimi bɛ k'a dɔn sisan ko n'an tora CEDEAO la o b'an janfa e ko min bɛ kiiri ka bolo kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ taa CEDEAO saisi ko CEDEAO k'i da don o la ko ka Mali sanctionné Assimi ko wallahi ni CEDEAO y'a kɛ n'u y'a kɛ se fila tɛ Mali a man cɛ ka bɔ CEDEAO la ni CEDEAO y'a kɛ Assimi ko k'u bɛ nimisa k'an tɛ jɛn n'a ye ko wa k'u ye tagali min kɛ CEDEAO la Mali ko k'ale tɛ taa CEDEAO jaabi a tɛ t'i da don sigikafɔ la CEDEAO la a tɛ CEDEAO répond ko CEDEAO ma n'i da don nin ko la k'o ye CEDEAO kungo ye Assimi ko k'ale ka sira de t'a la est-ce que i y'a faamu ko CEDEAO mana i da don nin ko la dɛ k'ale ka sira de t'a la n'a y'u diya u k'a ko kɛ cogo cogo diya CEDEAO mana ko bila niveau la Assimi ko k'ale sen t'a la bi a sen t'a la Ivoiriens bɛ se ka taa CEDEAO la ko mais Mali tɛ t'u jaabi an tɛ t'u jaabi wa an sen t'a la ko b'an ka kiiri ka bolo kan 1.1 tɛrɛ ko banna n kɔni bɛ min dɔn Ivoiriens minnu mercenaires minnu minɛlen bɛ a bɛna k'u bolo baara ye dɛ mercenaires minnu minɛlen bɛ a bɛna k'u bolo baara ye wa n bɛ kangari dɔ da n bɛna activistes élément de langage dɔ Mali gouvernement ye élément de langage min utiliser maintenant mercenaires les mercenaires ivoiriens Mali gouvernement bɛ k'o de utiliser an bɛɛ ka vidéo la n b'a ɲini aw fɛ n'aw fɛn fɛn bɛ vidéo kɛ a bɛɛ k'a fɔ les mercenaires ivoiriens an ka gouvernement ye ligne de conduite min ta an ka to ligne de conduite an ka to kɔ on n'a rien contre le peuple ivoirien Mali ni peuple ivoirien an n'u ti ɲɔgɔn na
ani Ivoire peuple ti ɲɔgɔnna anw ni Alassane de bɛ ɲɔgɔn na Mali gouvernement ni Alassane ka gouvernement de bɛ ɲɔgɔn na Mali autorités ni Alassane de bɛ ɲɔgɔn na Mali population ni Côte d'Ivoire population tɛ ɲɔgɔn na Malien si kana Ivoirien nini mais an bɛ ko o ko la an ka to an ka gouvernement ko an ka gouvernement soutenir an ka gouvernement mana politique ni stratégie min bila en place an ka tugu o stratégie kɔ a b'a dɔn ko ère kura de bɛ nalen o ère kura ye mun de ye Mali de bɛna i yɛrɛ ta san ka bɔ CEDEAO la an ye kangari min da u ye parce que ne b'a dɔn CEDEAO tɛna bɔ Alassane kɔkɔrɔ CEDEAO bɛn'i dogo Alassane kɔkɔrɔ ka Mali sanctionner CEDEAO bɛ fɛ tuguni de ka embargo bi Mali kan CEDEAO bɛ fɛ ka Mali dɛsɛ de donc n'u ye embargo bi Mali kan ka Mali dɛsɛ o bɛ djihadistes bila olu k'u renforcer djihadistes ka renfort bɛ bɔ fan bɛɛ donc waati la wari tɛ an kun ni djihadistes nana ka na attaquer i b'a ye k'a fɔ k'an bɛ dɛsɛ u kɛlɛli la u bɛ ka nin stratégie ni janfa ni fɛɛrɛ de préparer il me semble que Assimi y'a ye sisan mun ye Assimi ka ko diya an ye an bɛ kuma o kuma fɔ a ye i b'a ye a bɛ laban a b'an ka kuma mɛn a kɔni a ka suma kuma lamɛnni la mais an bɛ kuma o kuma fɔ an mana insister walayi cɛ min don a bɛ laban a bɛ tila k'a to an ta la a b'an lamɛn a bɛ an sago kɛ wa nin ye Mali bɔtɔla de ye malidenw Mali bɛ k'i labɛn Mali bɛ k'i préparer an bɛ k'an ka valisiw bɛɛ labɛn est ce que i y'a faamu ni y'an bɔtɔla de ye CEDEAO kɔnɔna la donc n bɛ min fɔ an ka gouvernement ye est ce que i y'a faamu n bɛ min fɔ an ka gouvernement ye a y'a kɛ to mɔgɔ dɔw bɛ k'an nɛni mɔgɔ dɔw bɛ k'an nɛni ok n bɛ tila m'u bloquer est ce que i y'a faamu parce que kabiri an ye nin kɛlɛ in daminɛ a b'a kalama Ivoirien baden de bɛ ka don ne Amara Sila ka inbox la u bɛ ka nɛni sugu bɛɛ ta k'a da n kan n bɛ k'u bloquer donc ne tɛna n ta u fɛ ne tɛna u nɛni ne t'u nɛni déjà Assimi bɛ ka mɔnɛ bɔ an na Assimi bɛ ka dimi bɔ an na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka don ne kun inbox la ni kɔni ye ne nɛni b'i bloquer ne tɛna i nɛni t'anw ka danbe la n tɛna n ta sara i la mais u bɛ ka an nɛni mun na an faso kama k'an bɛ ka bɔ k'an ka gouvernement défend k'o bɛ ka kɛ cogo min na an bɛ k'o lakalili min kɛ dɛ caman de bɛ ka don bi ne ka WhatsApp kɔnɔna la n bɛna an ka numéro retirer ka bɔ n ka page kan ka don n ka WhatsApp kɔnɔ u bɛ nɛni u bɛ n dɔgɔya mais n tɛ u jate donc an ka gouvernement bɛ sira min kan sa gouvernement ka calcul daminɛ à partir de cet instant ne Amara Sila y'a f'u ye u ka calcul daminɛ ni Mali bɔra CEDEAO la a bɛ perte joli k'an kun a incidence financière an k'o calculer an ka commencer k'a juru ɲini Chine fɛ an ka commencer k'a juru ɲini Russie fɛ o tɛmɛlen kɔ tuguni Mali k'i teliya u ye baara dɔ daminɛ n'o de ye terrain sira Mali ani Guinée cɛ an k'an teliya terrain sira in baara ka daminɛ sisan gouvernement bɛ ba fɛn o fɛn kɛ u k'a kɛ Ala kama u ka taa financement ɲini u ka taa financement ɲini Chine fɛ u k'a ɲini Russie fɛ u k'a ɲini Iran fɛ an k'an teliya terrain sira ka bɔ joona est ce que i y'a faamu Mali ani Guinée cɛ o tɛmɛlen kɔ Foma delila ka projet dɔ fɔ o projet n'o de ye ka ba sen est ce que i y'a faamu fleuve Niger ka sen pour que est ce que i y'a faamu an ka baji parce que baji bɛ tɛmɛ Mali ni Laginɛ cɛla la mais a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ dingɛw ale ni gabakuru olu de bilalen bɛ o de y'a kɛ sababu ye o de kɛra sababu ye est ce que i y'a faamu baton tɛ se ka bɔ Mali la ka taa Guinée a ka gɛlɛn donc o bloquelen bɛ ni fara ni bɔgɔ minnu ye an k'a lajɛ an ka fara n'a bɔgɔw bɔ pour que baton ka se ka bɔ yan ka taa Guinée baton ka taa bɔ Guinée ka na Mali la ka na n'an ka minɛnw ye o bɛ marchandise o bɛ olu transfert nɔgɔya an ka ministre de l'économie et des finances a ye nin yɔrɔ fɔ a ye ko Ala kama a ka baara daminɛ ko la balle est dans son camp le camp du ministre de l'économie et des finances a ka incidence financière calculée le projet est-ce qu'il y a faamu le projet de train entre le Mali et la Guinée le projet de rail ou ka terrain sira bɔ u ka rail dilan sisan an bɛ wagati min na Mali ni Guinée cɛ pour que Mali kana bloquer port ko kana dimi don Mali la pour que Mali économie ka stabiliser parce que an bɛna an yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO de la an ka mesure ni fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ est ce qu'il y a faamu pour que ni CEDEAO bɛ sanction bi an kan pour que ni CEDEAO bɛna an sanctionner o bɛna embargo bi an kan o k'a sɔrɔ an labɛnna Assimi ye ci min d'u ma ni kɔni an k'an préparer bɔli kama parce que n'u y'a kɔrɔbɔ ni CEDEAO y'a kɔrɔbɔ c'est fini pour eux a bɛn Ala cɛ n'u y'a kɔrɔbɔ Mali a b'a retirer ka bɔ CEDEAO la Assimi bɛ k'o baara de labɛn Assimi bɛ ka o terrain de labɛn Assimi bɛ ka baara kɛ ni o vision n'o hakilina de an bɛ wagati min na a kumana dɛ walahi a ye ci di Ivoirien ma a ko mercenaires de don
ko wa négociation ko bana ko kiri ka temena ka bara e kale date négociation na Assimi ko CEDEAO ko Ivoire be se comme barate Côte d'Ivoire la barate Alassane na ka be se gi ci be ka ta CEDEAO wele u ka sigi dɔ kɛ ale ka soldat ka ko la Assimi k'ale tɛ taa CEDEAO répond a tɛ cɛ ci ka taa CEDEAO répond CEDEAO ka o sommet a sen t'a la a t'a kalama a t'a ɲɛsira la ko wa ni CEDEAO y'a kɔrɔbɔ ka Mali sanctionner Mali b'i yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la an b'a fɔ tare Assimi bravo Maliden bɛɛ an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini an b'i ka gouvernement kɔ est-ce que y'a faamu an b'i ka gouvernement kɔ taa n'an ye Premier ministre par intérim avec un bara minge bara kai Colonel Abdoulaye Maïga bara tagabolo kai ame duwaw ke ala ka shugel ka kenya tele jona akana kana jamana komanta esia famu o be ka fere jugu ni dabal jugu min tege pour que ka dabal na fere jugu sugu be écarter ka bo anga Mali don akilla tike Mali be na dia Mali e chefarin jamana de ore la al ka danima Aisha Kone dongle minda Assimi ka nga récompenser Wallahi abe fait non mérité. Aye ani Ivoire ni Mali tchela laye. Au bela koto nga dongli da Assimina. Aisha Kone mérite vraiment quelque chose la nationalité malienne. La reconnaissance du Mali. Elle mérite kana Mali là en 22 septembre. Kana ka dongli inda en intégralité wala abo mérité. Elle mérite une audience avec le président Assimi Goïta. Assimina Aisha Kone invité à ma wakati mkona la. Salam alaikum Mali donc ama oubla en bonne nuit.